أهو. هذا video mau kan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salamu ambi follow ambi ala fo. Ambi ala barkada. Ambi ala kunyumando. Biye nazara kalo kile muga ani sheki. Sa kalo tan flana sa ba fla ani muga ani kile. Kabe jumada awalu. O kile muga ani nanima. Kabe tarata duyama. Ambi bango sirakuru jedala. Juila marala ngulubugu kominina. Ambe kaburu dola ni sagaina. Aga garbuke Ali Badara Sangare. Abamuso kaburu ambo okuna. No de Bahawa Sidibe. O Bahawa Sidibe mindale me bogomugula ya. Kabila no 2006. Na ala sona wati na amferla doni. Amina gerala ka barnyo yake anache. Ani kaklaga dugo kai kaklaga ala wele na nyira horomai. Follow yananga tibeni dakuri fly aka do follow. Ami musomi kaburu kuna. Muso imbangena dugula min to duguni ngoro. Muso insigira dugula furu sira fe min to sira koro jedala. Muso imbalola ya muso insaraya. Muso inya chesago ke abe ya shiri. O kofe muso ingera wale do mve be o shiri. O kofe muso intugura manymo ngwani masabo ko be o shiri. Kanyuma yake. O mame kaburu damina hami ubigla ya de. Jorona ko ubigla ya de. Muru bi desamina bigla ya de. Allahu akbar. Bana jugu bi furake ya. Muso ko ubigla ya, dengo ubigla ya, cheko ubigla ya. Iga muso murtile biki sago ya. Allahu akbar. Billahi bara ubi soroya, marshi ubi soroya. Parce que muso medige ngono muso nyake achetai. Wa muso nye wale de umbere bere kutare tare be o shereya. O mandale mala ansigi me yoro mina. Ansigi me dugo jabe kana de ka. Kakla ka beni wati e fana no e fitri nyokoro lai. O dugo jabe kana. O kuma o la anga do folo kami yoro bala. Hami bigla ya de. Na fura kaka nganya odo. Ni mindo ya e ka ala flabani wallahi mago betigla. Nga mogo maba bebigla ya. O kuma ango do folo ka fami yoro mina yoro bado. Ami muso mi nguna muso bado. Wa afana e de mi mbange kabla jena hal na unye chile do akuloba baraka nyola anyeba baraka nyofana. O kuma o la ni ma ba yoro ra bora fema de la. Badra ali bitu ka foye mabe wajulla. Ngo ndistra shubaganye, ndistra morinye, ngo baga tenjela nashi tenjela. Nga baga nga nashi o de dale flea ba wasi. Sangare! O kuma dogri flami mi foya andale mala ani ala bi wa ala ma anyi shiya foila foglana o kuma anfana na men awya kono jeliya kama angana mogo do foya de o kuma anga do folo kanzigi yoro nyumay anga do fana kami manma kerefe minga da nyango fale ala biso ya rabbi ala ka mogo gla ala ka mogo gla ba anga bisigi folo kana ala yaref tiboko foya kana ala seboko barkada ya almami ala yakubake wallahi ni musorobai no de Bahawa Sidibe aka nyanama de kera geleya ni deku ni sege kono fedo be nyanama la no lo mo soro ibi sege no désert on va ni désert mo soro nu ma fiye shubugay u ba fiye nyogay wala ba fiye dole bora mais ale ya kede ko ala ka jarabidu Allahu akbar na ye de min zoro ala bo mine na ye min zoro bi mine obuma ala kele kane do u garsega la u sorla kane re de tasza kane de ala ma taringa sega bolu Allahu akbar o de la bi sega to ko chamo men la nyew bu le wa kumula mais ka finyana dron aka nyana ma be femi nege ya mine na tarano nege lahara fengli ibo don ako de musumani Allahu akbar ako de musumani na le de musumani min zoro o bi sigi Allahu akbar ni musumani min zoro la o bi sigi ale yere de ko ni ma ko ala yira la ko musumani seti chundugu ma ble ale to la ale siya ka dugu so Allahu akbar o kuma de musoni nege ako ko ano bina ta lahara tuma min ni ay garsege labasro akone ma ko ala yira la ko garsege de musoi ko de seti dugu so ale ka tama duguma Allahu akbar ko akona ka muliya o ko abina ta dokotoro so la jula jiginna o kanga agle to de la ale ko fa ga de yere manafol Allahu akbar
am to ka hakili shuya nga ga sabali ala bi se ka fero yirla nga bi se ka ke abika mira e mogo bala ka ke mi yote nga ka to ala ko ngoni ala sona bi no ya aba fo ko ko abe ba na edu Allahu akbar mami na jula do rasula ni jigini mangera herala a jigina duro ka mo folo docteur yi ko de mu ko de mu so ya ko Allahu akbar docteur nana de laje odo ya peze ko de klo duru docteur ko odo juela ko ma denjigi ya ko de mi yeni nyona bobu yana ko ma denjigi ya de mi ndawla ka boko min inde docteur nana de photo ta fabe docteur lo ka de photo chercher docteur so rela docteur dalibe docteur so kono ako ko ni shite here ko nimbe ali tali noro de ka ajigina ko mama kalama chugo mina kile sabadro kile sabadro Allah jigini kile sabadro subhanallah jigini kale ko fe kile flana ayan wala telephone na waya soro telephone ngote ta bebulu ako ledu mi mani ala te ko obina ta dafa shini ne ko mongo jigini ko ngo toro do bi lawa ako toro foi tale la ko me ko toro bina sabu ko ni wati sira ko toro re ba ira Allahu akbar ko abi femi ngele ma ayo lufo abi kangari mununda ayo lufo akanga mla sarani mi ayanga pumala ba unfo Allahu akbar ay warlaba min cinema naam kando kalana bamako o wari bora so tadi juela dimanche no kardoy naam ne kanga war soron dene so mada fe on dene no ngele kle gonf wati fe kata midi wati la o ye cibla arjo so bela ko awasiri be furge draman manake bara mana ka ko bara bla ka ga do juela Allahu akbar kunu appel le kara ko ni wardi mobility ko ma ta mene place korola naam wal mongolo na place juela place la ngo bashi ta mita mene do me mita mene shini ndene naam o shini ndene midi wati arjo so de communiquer bla ko ni draman men mina ka ko bla Allahu akbar o anana se juela o kana musroba desale so ya ce ambulance la sa kunye shi ba manyare ba sani fana wati ndene sani fana musroba fatu subhanallah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam afatura jigini ko fe kile saba me kabo ko mimbe siza no de ala foko bay ko me ala de tara adela nyemo de ne muso temlo nogonu me tiendo me ne kana de yere jole ka foka jol dama ne ko fe do tara ne ko fe me do gora me laba yere bangele na le yi kodo ale tara ka fe mi nege to ale ya to e di musumani Allahu akbar ni nana musufu nga muso folo nana jigi de muso ango ala ne baye fe mi nege mine na ma soro abika soro sisa ni kele soro folo muso folo nana jigi ku de muso muso flana nana soro jigi na de muso muso sabana nana soro jigi na de muso ango de muso soro la sa ala ini che nana zigi ni ngaburu da ina ya ngo ba awa fe mi nege pumela de muso mani ne ya soro fo wolovla Allahu akbar ngo halibi mi ka nga soro ko me halibi dugo ke wa halisa ala ne barka ni ala sona ngo de muso ko hamite abli min gero ko fe o ma dogo ni la wa awra hagliti ko nyebola sare ala ya ndeme de musulman sorola de chama sorola sadri kabo ko dobe mina ba wa taraga de mintu ala sona o de balola ala ne kabo ko sadri iba kalama on fe banu wa ni muso saraka de to de bolli bara bala parce que on be mindo de ngola o de shi ni shinde dro nono mimi ka de bolu on veya o timna jate muso bela ya ba muso bi anu e ba fanda sidibe aya seko ke dengo ina ala ni ci ani ci an fage daleme kaburu la anu e arama kangle bi aya seko ke ni dengo ina ka fara balma sra bela jele ka Allahu akbar ala sona 2006 kana bla ni nyanza ina 2021 wa bawa tara ka de mindo o de furu sirla bi Allahu akbar ya ala ya sadiri ala ta beje mogola kwa fugisa wa ta beki yin fikasa nani nga gerebu bora ba manyare ana nan zigi ngaburu da ina ya ala bema ya zoro do ado nani sherifu de nana am ofla
nana nzi ngo bawa ne na me mi faka soni do joya nga fe mi ndogo wori bawa tani ko Allahu akbar nga ne na me kana nyini ala fede na soro la ke yi chese ko ke ko se jero bulu jera ne bi fe ka so njo aga sega datu ta ga segi shen zaba kono yene nga muso ka turu dafa so nga sega datu Allahu akbar ne foye ni shiri ko aseve ni jere budena nyanga so subasuma ke andara nago flana inde la sisa ko ngul nago sabade nago flana ina ani fatmata idra na nyove ala sona so billa osina ngul nago sabade me fladro so billa Allah nzuru la ka fo e so bille ngo wa so billa ko ini che me halibi ba wa mi to ko ko fe ka kla ga nyini fe ne bi feze nago fla ko nga se ka creepy nago kele ani seda ani ambacha na nyombe so kribira ka bato Allahu akbar ndoro kana faizi ngondi fe kana se ngo foni ko mzo kana nyombe sare ntifa ka se ni mzo kurate mulo wa ala ngo bawo ntifa ka se fiu ni zere ngo faso ka pendrisi sare abanyana borade kara bo ni fe ka fanyana hami mimbala ni muru deserade muru tuide afoya sare afodro ko ala musorom me kaburu la leta do de ala na ya chesa ko ke ala ni mo ko ben ngelela o kede sare ni bore ya ni ba ke fitri wale wallahi i mo go be mina be nyina bo o ma ola anna me dro kana ala fuya kana dugo ke musorobai o ko fe kakla ala wele na yere ka nyuma e sadiri dungo do mo kura do bifo choro do bora ne ga yoro la abba kalama choro e mura ko bodra libi ga minge ko on dinge do ko me ko yoro furala ka ba ka so ke ko ka sojo ka ba ka sra mana way mo ma fam be ba fu awa wallahi awa doke me ngale na ala bunyana ni ifai godo ibade be kala da ku sangare de be baraka joro sikatala sangare meni de na tasma black dala do ko bani ma fanga famu kwa bawe doke dramani doke parce que fika ye folo ko muso nyuma che nyuma de bi muso ke nyuma wallahi ni furla che kalte do ma halli kay bi che ma na ko bawo kay mi che mi hu abi sura ya to da mila ya fu mu la aya to da mila lote nay to ma de ga ay mana nya ko e bi ka do e bi ka fa do dramani ngai ni dramani nyana bawa tna nyasa oni bawa nyana ka dramani nya yoro de nganganya me ude bawa de tenekele ai abada bawa de tenekele ai o ma bi soro fero bena wa femi difference menni dugu becce ani kabla becce ne de dira ala ma ko khalifa ne de kalfara ala la tarenga balu sangare sadda Allah bo o ma femi ngal fara ala la ala ni sekara ne la dro sekele ala ne wallahi setigilo tari ne ko sida woni koloji ngal fayla al mami ni mo ko sira kan o mine ebulu o ko ke de tisu bo ne de banga ba wene kalfa ala la hal to ko masoro pour que ngasa gabon mais ni kalfara ala la ni yere to ala ka kalfa kono ala bi jame sida ne dira mima atoko ala ne re nyere to bulo ka umne ko faj mami si o la lebutanya kwa foite bogata bodala na tadro sadiri hamido be ke abi gele amlo doni fiki kono gwa me wallahi abi kala ga nyene bokun fi bigina sangare opma anzigi me kaburdala jiskun ga ke kele anga ya fanyo manga hine nyona anga ngane nya billahi enye bana ya jamu shini shi takele an shi ta dugu kele me munya fara nyonga ta ala ko o ala ko kele namo ka billahi an yono be sunguru bayani kamale bayani jede la je kono me an fara be nyonga ala no fe ka tugu mo do ko ala kama no ko mi ala kama nje meno ala kama wallahi nanye min fo kabur dala halabe hine muto wa nanye min ni afana fe abunya kama ala bo glani opma amba nyini ambe fe anga je ka kulolo kala shenza ba o ga ge nema ni barka yi musorbanye o sabana laba yana nga muanyela ama njo doni hami mingeme ki kono kana nyami ko tadiri e kala je dro muru desemina ere ka fere be desramina marché ko dowa muso ko dowa che ko dowa jengo dowa ere de mangene wa hami jume milani desele do
nyama ala kama dengelen yira ala la dɔrɔn a bɛ se ka cɛn n'o kan mais komi min kɛ bɛ k'i kɔnɔ gan dɛ kelen yira ala la dɔrɔn ni wulila i k'a ye komi kaburu dɔ bi yan bawa dalen bɛ yan ka kɔrɔ o tuma ne yɛrɛ ye kelen yira sa n'o dilanna ka mobili ta ka n'i kelen ni kana dɔ wɛrɛ yira i bɛ dɛsɛ o la an ka dɔ yira ala ka yafa ma ala ka hinɛ a la an bɛɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka yafa ma ayiwa an ka kulubalaw kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ saba ka bisimilayi bila a bɛɛ ɲɛfɛ bisimilahi rahmani rahim qul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad bisimilahi rahmani rahim qul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad bisimilahi rahmani rahim قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله ناظر ندوغرين فلان مامولو شيري أسرف أيوة دغنا فاتي مابولو bon on va jika ka fo karamo e fen fonna fen ay mi vo ka dogala quoi mi règle la nga hamuna mais ala de bi jon sheria ay mi vo ka dogo musoro bayna karamo ira on bolo dalu ni shere be folo sabo abe mi vo dala karamo te ni ya fo iti o sateme do were anga shere bado on bolo folo saka jan donc ami mi vo doron albi anga jija anga tu karamo ni chian na fika ka bola ala ka chene malbi ala ka ina musoro bala salli ala rasul kuma bana a bora ka min fo ne sisan korfo fuite mi mete min ima sulma ambele la ngani ko kilanga ndusu sanaba nan dusu nyana febele le min ko fe nere musa bora na ko sana anale su jolla na mafili am botolo ma yakata ba mo ne nga bara ko do no yandere sino kam se sero blenimo ko sorlo woni wole bara ko la marché ko la milo flani ko kabine musa kira mason ma delega soro kira mason santane ko ye fen chama soro nye du soro ku jola ka ku chama nge bamo jula me ka marché soro million ko ama delega ke fiu abada woni bolongora ko ka marché ni ke dalba masa fe kan semaine to muso bena ko fe o sheria do wa o buyon la fitini misala mi woni alhamdulillah changa sunna kilendron anga duwa dum soro inshallah ma bene kabi karamogo pitini ne be karamogo ko musoba dale fle musoba na so dale la ko ne ka fo karamogo e akabali ma mu me no ado mi sa ko ku kata no fe nu mata no fe kiamma jo no sa kera ku te nyonyi de musoba na so dale na ti ne nana ka fo karamogo ka do no wuli kasigi aka fuye ni min sona oye ni ma son ala ki bi sorbe bonne ma kuma na se ni mu soroba shujamba maka na mu soroba kaya sakan si mesa mu soroba na su de dalla bo aba do non kono ko be ko kanu ni zironje anyete misano che mu soroba da su dalla maka ne ma kila se
jama biya ne ma fo muso ne ma fo jama ɲana ya kiyama jodo jose kuma de bi e tirasi ana so fana dana ko ye samasi bini ana so dana ko fe kurai makor sa no karate amu ba no fe ala ko do likinmi abe jisme ke kelina shiye tigi ni ya buga ta yala mo shifin no fe ko do bi ne yibe min aw ni to dila aw dum sunu na jaraw bar sa no korla kasini haga musa aw be ka to di ne jaba usoro ni korla ni irtalla karmo no fe bo aw mu be sa na ushi windu ne ka kan ga tamashiri di mutu ba boblo ne su bene bulo ne nerte ga miri ni ben dota kulla kana ni ga mo ba fu fa benandi aw ni te mola ni te mola ni ka karmo ko fora kali to ngulu ni te mashila ngana dro musu wo fa mo ni tola ni ma soro la hare ba soro sangare bo yande e to le kana bla hagla ki jadi mi ga ko yambe here ha kiyama juru di kadi Allah nani karmo tara nyon soro la hara amadu kubi bo mo ni bala ko ta kanire ne ga ki ga tigi ne kabdu karmo ko ti do dan mo min ala be nyon fe ini ala te nyon fe ki ba ko tigi ne o be ga nyawa jodo ko tew dugun de barri ke le me bo an ye se mata mali ko no ka dugun bla pe o bana di bi yi korfo bo ne bo korfo la yango ni ma nyi fo ko na ta mai sangare yo me kuma ni ne kuma ni alhamdulillah ne ko ni ne bi ala fo ka barka da bana bana men na je ko na bi abbe frakra sabu ke ngram ko ni ya yi njiki fara bakola njiki fara fakola bang bakola njiki fara kwa ala ne kuna wulu ni tifo nyini ala feble minga bu ka dini ni ndile mo ne mo ble kwa nena njoro ba miziki de fa no ba nena yi bi banadi so na nan lo ko nya fo ngo ngo ya faka njoro ba ya na me bwana mbe ka doko de nyini ka tana nae awon amamuna ngale na ala mi ngabu kala ni bi banana ni banana debi nana sara ko manana me ma bana chuko ni ndara chuko ju ne ni mbatto ko fodro bila mi kene yadi mi wulga barake ndi bana do few mi tlaga dese ga nene karna ka nda woni ala ne de be ala ni no ko kamo ko no fa ala kamo ala kana sonne ka dade ma dese chuko ju mi wulga barake bana mi tapew meni babara e jena jigin bi dese agana ga gambengo ko kamo ko wuli ka fa ngwa yi ala be kwa agana ka go kanga wole onye kram go ndefene ka fo kram go na fura dengele ngulla fo sisa bo la mi ala fo ka barka da ani ala ma dora kene ni dinene mo ala ne wasa febe ken mi ha mi fefe na ala dia mi ala fo ka ala barka da ka kram go ara fo ka wole mo no wa anji gi fa gien hono la ha anji gi fa fofana ne be kuma nyini fofana ka kuma ka komi n'ale tora ka kuma a bɛna an bila kasi la ale fa sara ba sara o cogoya jigitu la bilen o la a n'a balima kɛ y'a ɲɛsin ne ma bon ni a ko ka jigi fara a bɛ miiri janya kosɛbɛ o kuma an ka kuma minɛ ale la ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ala k'an bɛɛ jigi fara ni maa bɛ kuma ɲini ni kumaw banna an bɛ se ka fatiha ta dɔgɔden fila tɛ maa si wele ma e kan ka dɔ fɔ dɛ Allah akbar siga tal abe yala ni se me bo ko na bo abe honda ta me honda ta kunta ta anye sukuru bani sanyera duni kula duni ta se kasiki bo koro sheuta sa do kasiki ibi signe ona no blas ko na baro de tanzi e kwenta si ko na bingo ngonyera ka mi ni na kitono e kwenta si ko na o ko mato maka ka ejido ngo a bie ma bi konye bona ko ma duni ji bo mo amolo ke ko tala mo ngwaji bo mo ko ai ko ama ta yoro sumbi di aya ma duni ji ta ko na baro na tani so ko o ko ngate ka ta se danga bele de o masimbo ko nyi sigimna ya o pa wala Allah ala ka so akulu danga musoro mangana sadiri wa abete kwa fo ala ka manyuma mo nyuma re o de mo mi adamadiya gla ka mo fobe
ka mankan fala yɛrɛ jiginna ne kɔ a jiginna ne kɔ o ci fɔ ka taa fɔ ne ɲɛna ko ne b'a den sɔrɔ siga t'a la n ko ne mana den dɔ jɛ nka n y'a na den sɔrɔ yan den mago ɲa fɛn ko fɛn fana a ma foyi k'o la ala sira la ne kelen bɛ a bɛɛ kɛ yɔrɔ fila a ma den kelen da arajo siga t'a la fɔ ni ye min y'i waja a mɔmuso siga foyi t'a la an ye bonya min kɔnɔ o ye bonya siga foyi t'a la a dali nɔgɔya ni ala sɔnna alhamdulillah an kulo tɛ muso la mankan na c'est-à-dire musow de bɛ sirakɔrɔ yan ni min n'a cɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ ale de bɛ wuli dugukila fɛ ka taama k'a ko da min bɛ fɛ ka taa c'est-à-dire a bɛ ka kɛlɛ fɛn min nɔfɛ ni wari b'o dilan a b'o dilan ni kuma bɛ min dilan a bɛ kuma k'o dilan k'a da fanga k'a dilanli kɛ o de kama ninnu bɛɛ bi yan kaburu dɔw b'an kɛrɛfɛ yan a muso dɔw ye minɛnw cɛ k'u bɛ taa pewu a kaburu b'an kɛrɛfɛ yan fana olu fatulen yan'u ka fatu u ye minɛnw cɛ k'u bɛ taa k'u to ka cɛlasigi la ale de y'a sen da bɛɛ kan o cɛw b'a fɔ an ɲɛna don o don donc mɔgɔ ɲuman a daminɛ yɛrɛ ye mɔgɔya yɛrɛ dilan ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka tasumaw dafaga kana nafigiw kɛ ka dilanli kɛ i se ye min ye ɲumanya la ci jukɔrɔ k'o kɛ mɔgɔ ye o kuma nin ye kabako de ye o kuma o la hali bi an bɛɛ k'an jija an k'an dusukun ɲa n'an y'an ŋaniya ɲa k'an dusukun ɲa ka ɲɔgɔn minɛ an dɛsɛ ko tɛ diɲɛ na quoi an ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn an bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka hinɛ ɲɔgɔn na donji an bamuso n'o ye fatumata ye n ba don ne yɛrɛ de ba don ne yɛrɛ de wolola ka ne ta ka d'a ma wa a jɔra ne ka fɛn bɛɛ kɔrɔ a ma deli k'an ye donji k'an bɛ ka na bawa kaburu la a tɛ wele de a tɛ wele hali ni cɛ fila de don a bɛ boli ka na k'a sabanan ye k'a bɛ baara daminɛ mais bawa ye kaburu du minnu jɔ yan ka sɔrɔ ka na taa kaburu la yan o du maa t'o du hakɛ dɔn u b'an natɔ yɛrɛ hali u t'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa yɔrɔ jumɛn o de la c'est à dire mɔgɔ min bɛ sɔn ka su janfa ɲɛnama janfalen mun ye mun ye ɔ maa ma a ba janfa dɛ ɔ k'a sɔrɔ maa yɛrɛ den don parce que a tɔgɔ ye awa tiɲɛ don mais ale ba tɔgɔ ye fatumata o tuma a b'a wele ko batoma o tuma ale de kama ale tun bɛ sirakɔrɔ yan o n'a ɲɔgɔnna maa caman bɛ ji jukɔrɔ mais don o don i bɛ taa bɔ dɔ kalama ale bɛ ala k'an dɛmɛ n'ala sɔnna u bɛ ɲɛnabɔ e ma hami don yan musokɔrɔba ka ala ka taa ma jɛ ko kuma dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna ne bɛ ali fo ka a jɛɲɔgɔnw n'a limanaw bɛɛ lajɛlen ne ye ali dɔn sira de kan n y'a sɔrɔ n kɔrɔkɛ sababu la siga t'a la siga t'a la ali n mɛnna k'ale lajɛ ne ba ye sirifu de ye siga t'a la hayidara don ali bɔ o bɔ ka taa korodugu o y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ a bɛ fɛn min kɛ ka ɲɛsin n ka musokɔrɔba ma a ye n bolo fa ale la a taa o taa dɔw bɛ kɛ ɲɛna dɔw bɛ langali ɲɛ siga t'a la siga t'a la ni ale sera ka na ne a ka musokɔrɔba kaburu la bi a diyara n ye a bɛnna mun ale ta de bɛ dugukolo jukɔrɔ ne ta bɛ sanfɛ o fɛnɛ b'o ɲini ala fɛ k'o ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ n'a o na sira kɔrɔ a kɛra nana baara la o a kɛra nana ci la o n fɛnɛ bɛna musokɔrɔba in fɛ kan i ye min kɛ n ba ye n fɛnɛ b'o ɲɔgɔn kɛ musokɔrɔba in ye ala k'an sara ni yɛrɛ ala k'an sara ni yɛrɛ an balimakɛ ba filɛ ka kuma min fɔ nin ale ba ye sirifu de alubeti ne tɛ jɔ k'olu fo fitini de kuma ma bɛɛ n'a fɔra mɔgɔ ma ko hayidara dɔrɔn t'i kɛ ci la quoi i kɛlɛbaa bɛɛ daganen don i dɔgɔbaa bɛɛ ta cɛlen don ni fugula bɔ n kunkolo de la ka na n sigi a sen kɔrɔ ka n gimere turu wa ni n se ye min ye n b'o kɛ parce que sirifu ninnu tɛ saraka minɛ olu ka bon saraka minɛ ma fɛn mun tɛ jaga minɛ ni dɛsɛ tɛ kɔrɔne ko kira somɔgɔw man ka jaga minɛ ko sabu ko jaga ye jɔn nɔgɔ ye mais ni o valeur ma dɔn yɔrɔ min na jaga bɛ se ka d'u ma sirifu tɛ saraka minɛ dɛ mais alubeti c'est à dire n'i taara i so dɔrɔn a kɔrɔ hali ni 100 b'i kun k'o d'a ma ko nin ko masina ye mɛnɛ la t'i ka ci la nɔrɔ bɔra nɔrɔ de la donc tuma sirifu muso den ye ale ye bon ala fana sɔnna tellement que sirifu kanu bɛ na ani sirifu tuguɲɔgɔnya ka di n ye musokɔrɔba min yɛrɛ dalen filɛ nin ye a jamu ye sirifu de ye nka sirifu joli de b'ale la
abba Fatmata Traoré o Fatmata Traoré ni segalakaw de segalaka ni ahlu betu de sherifu de ay daro de messi wala messi de ou bla éclatement o de ka Traoré ma histoire be kalama donc sherifu julbe musorba ina ade glaga to sherifu ko ni o yoro mo boyangu ala glaga zo sherifu muso fanana mala ni sorla ala ka ni fe beso ala ka ni fe beso vraiment il fana ladu min da bi dugo ke ndoko ke aka bara ala ka nyabulu solli ala rasul aywa aya ni ala fa ala ka ga chego no ka tawro ni mani sigiru mandama kabru yere bonya kama solli ala rasul tadi fo mo ga do ko amana kabru la batola quoi mais an nambe de kana ala wele shuyi o ko fe kakla ga shuere ni ma minge mo ye dugu kono ni kabla la kakla ga ala wele na yere horomay an yere ka je magula muni mo sara on fe ban waya dugu de be mo fla bla kata ko ma sawa saba mais ni musura fatuli ban ngo dugu be ko awa sale ko ya ambe sale ko mati ma ci de ko be kata ko mo ti mo ci ko be kata wo be fana nana jamo ko tse kala kali mais ka fodol bi nga ñoom ne ala ka ya fama hami munu man ala ka begla dugu ala ka kishi jamana ka kishi aw munu dugu rango kana kaburu ala ka be baba ala ka anse sobati jugo munu man ala ku dese ala kana jugu sana namura na fem ndabla ala ko nyamulu ala kira bunya kama manimo ngama ningalo bay ngama sallallahu alaihi rasul anga fatiha tasira a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار الله لا إله إلا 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 الله إلا الله لا إله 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 إلا الله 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 جبار الله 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 لا إله إلا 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 الله درا Flag, I'm not about to. أمان